Nous sommes retrouvés ce matin, tous les avocats. Aïnyon soro soromadana Burkina Faso avocat be ninyon yeban kaseka kuma adamaden heke min borotolendo Burkina Faso kan ni Guy Hervé Kam ya a misalia doye kame wakati jan adamaden heke ti kanga bonye Burkina Faso kono amu yo heke ndeme bagaye am faka flele amana kechome o heke nka bonye ale ni moko kanga mene saria mkanga tamara ko kuma fo Interpeller nos autorités afin que ces droits-là soient respectés. Nin dakabana ɲɔgɔn kuma ni bani ko nango assemblée générale extraordinaire alu ye dantigɛli dumaw le ta. Je vais m'en tenir aux décisions prises par le conseil. En Benamina o ibara dabla ye Burkina Faso avocat be amana bara dabla ka ta tarata juin kalo tile 4 ka tabla sibiri mi juin kalo tile 8 Burkina Faso mu bera en fait ten chugura le on darakam na me on darakami Burkina be o bela jelen fana joro e binna seront attentifs à nos préoccupations qui en réalité sont les préoccupations de tous les Burkinabés. Aïwa Guy Hervé Kam ka nomineli o ma nin kiiri tigɛ sariya nunu bato wa. Il faut dire les choses telles qu'elles se sont passées. Vous avez tous suivi. Anga ko fo ina fo akera chugomi abe imeni kara nga nebina min fo anga sariya sebe duruna o kun worona mi article 6 ale ba yira ka fo ko ni koti sinani na ko avocat kanya mogoba mi batoniye o kan ka konka sara ale la folo wagadugo kiritige soba o procureur wakati mi sebe duna ale bolo asariya sira ale yo tama nta aklina lodi o aklina fanati fenwere fo ka yira ka fo ko sariya ka bato ko atuka sara bato ni la ale ni tribunal administratif tu yi min fo ka fo ko ka no mbla ne olofo amalon asora tugomena sebe bora procureur bolo sora suka critique lawo wolo e an wele amu bi met Guy Hervé Kam ka avocat ye ko anga gera koro ka sigana ademe bolota pour leur dire de se présenter à son cabinet pour assister leurs clients. Akalo ona ko sora suka critique so o ma aklina foi kanefe o ma aklina foi fana soro nefe via le président de la chambre d'instruction. Kama soro aw te se ka nin kiiri ni tabolo jowa. On ne peut pas arrêter la procédure. Mais c'est tellement ni baran kwanti se ka lo tuguni nga akano ko kojugu ka asaria sra o bato. Quand c'est comme ça, c'est du pain béni pour les avocats de Guy Hervé Kam. Mado ka miria ye ko Guy Hervé Kam ye aw boɲɔgɔnko dɔ le ko ole kama aw be wuli ka jɔra tuma bɛɛ aw be mun le fɔ o ko ni senkɔrɔ. Que je réponds, nama kuma bi Guy Hervé Kam lo sini a bɛ se ka kɛ ne ye a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ Burkina Faso den bɛɛ lajɛlen na fana. Tous citoyens de ce pays, quand vous lisez nos déclarations, vous verrez que ngani Guy Hervé Kam ma labla aw bena mun le kɛ grève kɔfɛ. Ni kɛlɛ kelen anw b'a kɛ fo anw dara kan ka mɛn